Bisimilahi rahmani rahim. Seko Amadu Sidibe Banikɔ Amadu sukonkan ni maaninfinya tɛnɛ. Diɲɛ ye sababu ye. Ala ye diɲɛ da dɔnni wa Ala bi diɲɛ ban dɔnni. Hadamadenya bi fɛn min bolo, o ye waati 7 ye. A bi boli o kɔnɔ ka n'o laban waati 2 kɔnɔ. Waati 2 in bɛ taa ni adamaden ye alikiyama. Maa si b'o kɔnɔ, i ka hɛrɛ b'o kɔnɔ, i ka bɔnɛ b'o kɔnɔ. O ye waati 2 jumɛn ye? O ye su ni tile ye. O su ni tile min filɛ, o bɛ daminɛ dɔgɔkun tile 7 la. A bɛ daminɛ don jumɛn? Ala ko, a ko kalaka samawati wal ardu ma bainahuma fi sitati ayami. A ko n ye n ka sankolo ni dugukolo jɔli daminɛ k'a laban tile 6. A daminɛna don jumɛn? Ɛli awalin. A ko a daminɛna jumasi ka taa lɛndi la, i y'a faamu, ka taa tarata, ka taa araba, ka taa alamisa la. A banna ka bɛn don min ma, o ye jumadon ye. Samedi tɔgɔ ma fɔ nin na. O dɔgɔkun tile 7 min filɛ, bani hadamaden ka ɲɛnamaya yɛrɛ de bi taama o la. I ye hɛrɛ sɔrɔ, a bi sɔrɔ nin de kɔnɔ. I ye bɔnɛ sɔrɔ, a bi sɔrɔ nin de tile 7 de kɔnɔ. O tile 7, o bɛ laban ka n'o kɛ waati 2 de, o de ye su ni tile ye. O waati 2 in bɛna laban ka tila k'o kɛ waati kelen bɛ adamaden bi laban o kɔnɔ, min bɛ taa ni ye kiyama. O waati kelen ye jumɛn ye? O t'i ni diɲɛ jɛ ye, o y'i yɛrɛ kelen da ye, o ye maa bangedon ye. Ni ni minnu jɛra o la bangedon kɔnɔna na, o ye aw kuru jɛ ye. O tuma la, adamaden ka fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ta bangedon de kan. N y'o de fɔ a ye, maaninfinya tɛnɛw b'a la ka taa minnu min maa bali i ka dugaw tɛ jaabi, olu b'a la fana. Hadamaden ka dugaw tɛ jaabi, kɔrɔbaw de b'a la. Maa min n'i kɛra muso ye, cɛ senna samara ni ji b'i bolo jifilen kɔnɔ wali koliji don o, cɛ senna samara bɔlen k'a da ni ji bɛ tigɛ ka bɔ kɔnɔ faraw e kɛrɛfɛ waati jɛ bɛɛ lajɛlen la, futinɛ bɛ don i ni cɛ cɛ f'i bɛ sote. N'i ma jankɛ, a bɛ taa i nɔfɛ waati bɛɛ. Futinɛ bɛ don a cɛ f'e bɛ sote, a bɛ taama ka t'i nɔfɛ. O bɛ ka teli k'o lase bani hadamaden ma. O kɔfɛ, cɛmaa bolo dumuni, n'i bɛ dumuni dun, i senna samara dalen bɛ dumuniminɛ kɛrɛfɛ, n'i tɛgɛrɔ dumuni bɔ n'o kɔnɔ wali i ka ji min ta, i ka hɛrɛ o hɛrɛ n'i b'a sɔrɔ, o hɛrɛ bɛ dun i sen nɔ. Bari i bɛ co yɔrɔ dɔ la, kunko dɔ bɛ bi k'a bɛ telefɔni ci so k'a f'i somɔgɔw ma: n ka wari dɔ bɛ nin yɔrɔ in na, a y'a ci mɔ dɛ. O wari in min na ten, walima bolifɛn b'a dusukasi las'i ma. Maa min bɛ to ka dumuni dun k'a sɔrɔ a ka samara dalen bɛ dumuniminɛ kɛrɛfɛ, a bolorɔ dumuni tɔ bɛ bɔ samara kɔnɔ, o ka teli ka o tigilamɔgɔw sɔrɔ. O tuma na, maa min n'a bɛ taama sigilan rɔ, a sendɛgɛ yɛrɛ taama sigilan rɔ, o tigi kɔni kɔdimi ni galakadimi de b'o minɛ waati bɛɛ. I galaka 2 de b'i dimi. Maa min bɛ taama sigilan la, a olu tɛ kelen ye. O man ka kɛ fiyewu. O b'a yɔrɔ ɲaɲa ka bɔ nin yɔrɔw la minnu bɛ adamaden ka adamadenya daji pewu, o b'a la. O tuma na sa, Ala ye diɲɛ da k'a kɛ sababu ye. N ye waatiw de fɔ a ɲɛna. N ko adamaden yɛrɛ ka maaya yɛrɛ dilan bɛ k'a da waati min ma, waati 7 don. O waati 7 in bɛ laban ka n'o kɛ waati 2. O waati 2 in bɛ laban ka n'o kɛ waati kelen. Hadamaden tilan a tila 7 ye, tilan kelen bɛ jɛ o waati kelen in na. O tuma a tɔ bɛ co 6 ye. Tilan kelen wɛrɛ bɛ jɛ waati kelen wɛrɛ la, a tɔ bɛ co 5 ye. O tilan kelen wɛrɛ bɛ jɛ waati wɛrɛ la, a tɔ bɛ co 4. Tilan kelen wɛrɛ bɛ jɛ o la, a bɛ co 3, fo ka n'a laban ka kɛ kelen ye. O ye jumɛn ye? Tarata den dama bɛ jɛ tarata la, n'i ma kɛ su rɔ, i bɛ k'a tile rɔ. Ntɛnɛnden dama bɛ jɛ ntɛnɛn la, n'i ma k'o su rɔ, i bɛ k'a tile rɔ. Arabaden b'o cogo rɔ. Alamisaden dama bɛ jɛ alamisa la, jumaden dama bɛ jɛ juma la, samediden dama bɛ jɛ samedi la. O tuma na, a bɛ nin cogo in na. Diɲɛ tilara de k'a kɛ sara 7 ye. Maaw bɛ jɛ ala nin cogoya in na. Ni Ala ye dɔnni kalifa maa min ma, n'i ma nin yɔrɔw dɔn dɔnni la, dɔnni bɛ k'i bolo, i bɛ se ka mago dɔw ɲɛ a la, nka mago bɛɛ ko tɛ. Maa tɛ se ka mago bɛɛ ɲɛ, nka mago caman bɛ yen. N'i ye nin yɔrɔw sidɔn ka ban, i bɛ hadamaden yɛrɛ jurukun dɔn ka taa. Ala ye bani hadamaden dilan, nɔrɔ min bɛ maa na, maaw bɛ dumuni kɛ n'u yekow n'u dacogow de ye. Maa min dasi kɔla k'o lamini yɛbɛri, o tigi bɛ se ka du mara sutura kɔnɔ, a bɛ se ka jamana mara sutura kɔnɔ, k'a dasi tu ko ɲuman, k'a nɛmɛ, k'a lamini yɛbɛri, k'a kɔ ko ɲuman. O tigi kɔni dahirimɛ de ka bɔ, a bɛ se k'a ka du mara. Wa n'i y'a jigiya k'a bɛ malo ko kɔrɔ, Ala tɛ sɔn ka malo s'a tigi ma, a bɛ sutura. Maa min karangafe bɛ bɔ sanfɛ ka jigin ka na jɔ sirakun na, o tigi de bɛ sɛgɛn dɔɔnin. Maa min da ci ka bon, k'a da ci bonya ten, ayiwa, o tigi fana dahirimɛ ka bon kosɛbɛ. O tuma na, nka a tigi ka kuma basigilen fɔ man ca. Maa min ɲi dugumala bɛ kɛ ka wo jɔ k'a ɲi duguma k'a sɔrɔ ɲi ma kari, komi sira min bɛ kɛ sanfɛ maaw ɲi la, Ale ta bɛ kɛ dugumala ye nɔ. N'i y'o ye maa o maa la, o tigi fana darɔ kuma basigi man di f'i ka yiri dɔw ko, n'o tɛ i bɛ kuma o kuma fɔ i ni maa cɛ, a tigi a tɛ bɔ a sira fɛ fiyewu. O ka teli k'o maa sugu sɔrɔ, i ka ko t'i laban. Ni ɲin sanfɛla kɛra komi dɔ tɛrɛmɛna ka bɔ a la, a fana bɛ o cogo kelen la. I b'i sen don ko o ko la, dusukasi bɛ kun a ɲɛ k'a ko dabila. Ɔ, i m'a ye, o tuma na, n baden alisilamɛw, dɔgɔkun tile 7 min fɔlen filɛ nin ye, i bɛ diɲɛ ko o ko ka hadamaden ka maaya de bɛ nin kɔnɔ. A sarakabaliya bɛ se ka maa kɛ fatɔ ye, a bɛ se k'i se kojugu ma i sigi tɛ ni min yɛrɛ ye. I y'a faamu? A sarakabaliya, n'a ma saraka i denmisɛnnama, i cɛmisɛnnama, a ma saraka i mɔgɔkɔrɔbalama, a ma saraka fana, i b'a sɔrɔ a tigi caman bɛ sa kunnangoya kɔnɔ. I bɛ degun ka sa, i b'i yɛrɛ bolo bɛ da hɛrɛbaw de ka ten, maa bɛɛ bɛ taa k'i dan. O ka teli ka maa sɔrɔ. O wolodon sarakabaliya b'o kɛ. Maa bangedon bɛ kasi i nɔfɛ. Hadamaden bangera don min na, e bangedon ye koba ye. Ala sɔnna, kalo 9 in kɔnɔ, Ala ye don bɛɛ lajɛlen lajɛ ka don kelen de choisi k'o k'i ka fiɲɛlabɔ don ye. O don kelen min choisi la nin ye, n'i mago bɔra o la, a i y'a k'i yɛrɛ la. Maa ka ko bɛɛ b'o la. N'i b'a fɛ ka masakɛ bi ka bɔ hali jamanaw tɛna a Ala k'an n'a janya, i bɛ don jumɛn sɛgɛsɛgɛ? I b'a lajɛ fɔlɔ. N'i y'a a dolo ta k'a burudu ci k'a lajɛ, n'a bangedon dɔnna dɔrɔn, o bi man go bilen. Jama bɛ kalo ka bila ala ten k'a wuli ka bɔ yen pewu. Ɔ, Ala ye nin dɔnni ji bani hadamaden fana ma. Maa dolo bi dɔ a kɔfɛ. N'i ye maa foto ye kaban, n'i bi fɛn dɔn, i bi adamaden lajɛ cicogo bɛ adamaden la. Maa dɔw nunkɔrɔla bɛ yen, sogo nunfile, sogo min bɛ kɛ nunfile la nin ye dugumananin na, dɔw ta bɛ kɛ ngirin ye k'a ci dawolo sanfɛla la ka na ka sin ka na o kun kɛ. Awa, i b'a fɔ nɔmi tun bɛna k'a la dawolo yɛrɛ duguma. Ha, n'i y'o ye i la, o ye baara sɔrɔli ye sa, o ye baara sɔrɔli ye. Ni e kumana maa min fɛ dɔrɔn, i dari kuma bi digi o tigi la. A bɛ fɔ o de ma ko dafile. O tigi ka ko ka ca kosɛbɛ. O sanfɛ dawolo, o bi kɛ fo ka taa nɔmini kala a bɛna, i b'a ye nunsogo de bi jɔ. A tigi dusu bi bonya kosɛbɛ, a bi futinɛ a yɛrɛ ma. Ni kuma bɛ yen dɔrɔn, a bi futinɛ. O tuma na, a bɛ nin cogo in na. Maa min n'i y'a ye a tulofara bi bonya k'a tulofara dabiri cogo dɔ la, k'a dabiri ka taa ɲɛfɛ, n'a tigi kalanna kosɛbɛ, siga foyi t'a la, a bi jamana mara walima a bi kabila mara, a bi kɛ masakɛ ye. Maa ye dacogo ye, dɔnnibaa tɛ se ka maa kɛ foyi ye k'a sɔrɔ ni Ala m'o da i bɔgɔ la. O de kama, ni maa bangedon ma saraka, hali n'i sera Seko Amadu ma, a ne ma da la k'a fɔ ko ko in min ɲa ka taa fɛ ti fɔ bangedon in ka saraka. Bangedon ye sopasema de ye. N'i ye sopasema jɔ, n'a ka di i ye, i bɛ sankanso jɔ a sanfɛ. Mɛ n'i ye sopasema jɔ k'a to bɔgɔ la, n'i y'a kɛ bɔgɔ ye kaban, i ko in b'i sigi a kan dɛ. Ka n'i sigi, sankanso tɛ jɔ a kan. Maa bangedon y'i ka sopasema ye. O tuma na, jumaden filɛ, n'o bangeri ye, o ye masakɛ ye wa nafolotigi don wa. O komi fila ni cɛman fila, a kunko gɛlɛya b'o cogo la. N'i ye jumaden sɔrɔ ka ban, hali hɛrɛ b'i bolo, dɔ bɛ dajigin. N'i ye faama ye, n'i ma jange, dɔ bɛ bɔ i ka jɔyɔrɔ la. Bon, i b'a saraka de. N'i y'a saraka, ale de dolo ka bon e min y'a bange ta ye. N'i y'a saraka ka ban, dolo bi fara i ta kan. Jumadenw ka hɛrɛ saraka ye jumɛn ye? N'a se kɛra maa min ye, n'i mago bɛ ko la, o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi, sangabantura o de don. A bɛ saraka yiri saba b'a la: dugalen, zɛrɛninjɛ, turujɛ, o b'a la. A y'a faamu, nin bɛɛ b'a la. I bɛ taa ta cogo wɛrɛ la, bari wolodon o wolodon, i bɛ taa sɔrɔ yiri sigiyɔrɔma saba saba de b'o la, o bɛ bɛn yiri 9 de ma. Nka fɔlɔfɔlɔ in de bɛ fɔ, o de ka nɔgɔ kojugu. O tuma, n'o yiri minnu filɛ ni haya min b'a la, o ye basumala ye. O basumala min filɛ, a bɛ fɔ o de ma bi asimi, n'o ye bisimila ye. O tuma, n'o haya in sɛbɛnla k'a nasi bɔ, walima n'i y'a ci misi yɛrɛ farikolo kan, n'o kɛra tuma min na, o tuma na, i bɛ sɔrɔ k'a bila ka si. Ni dugu jɛra, awa, juma i b'a kɛ juma nɛfɛri tuma, n'o yɛrɛ m'i ja, i k'a kɛ hali juma lazara kɛ. Nka maa yɛrɛ bolo k'i wolodon saraka, o na gɛlɛya i bolo. Haya min fɔlen filɛ, e bɛna taa bisimila bɛɛ de sɛbɛn, o de tɛ koyi. Fɛn in kala ka go cogo min na, o de b'a ko cɛya. O tuma, n'o sarakala i fɛ o cogo la, furu min b'a kɔnɔ, n'a bɛ fɔ fila furu, i k'a wusu tasuma la ka tila k'i ko. A n'o kɛra kaba, baara banna. Nka maa wolodon filɛ nin ye, n'a nasi ni jugu y'a nasiji sɔrɔ k'a kɛ ka tasuma faga, o y'i ka ko bannen ye, bari wolodon tɛ sɔn o ma. Maa bangedon nasi, ni jugu ye a sɔrɔ ka tasuma faga n'a ye, o man ɲi dɛ. O kama, maa man kan ka tulon kɛ bangedon la. Dɔw yɛrɛ bɛ u da yɔrɔ dɔ la ka nin jɔ samala ta bangedon ka saraka. E, o ye kabako da ye. Bana t'i la, banaladege t'i la, walima i t'a kɛ gundo ye. U b'o kuma, u damu sinjiw la, sinji dɔw bɛ taa bɔ o kɔkɔrɔ. O bɛ se ka taa juguya k'i la k'a sɔrɔ min ma bɔ dɔnnibaa yɔrɔ. Ala kana maa se ma, maa min ni Ala t'a tigi fɛ. O tuma na o ye juma ye. Jumadenw da bi nin cogo la. N'o kɛra kaban, i bɛ bɔ kɔlɔlɔ kɔnɔ. N'i y'i bolo don baara fɛn o fɛn n'o, Ala b'i dɛmɛ a la, a ka ca Ala fɛ. Nka maa dɔw dara nin bɛɛ kɔfɛ. Don dɔ bɛ, su dɔ bɛ, maa dɔ bɛ yen, n'a bangera ka bɛn o ma, i siri Ala la, e ti fɛn sɔrɔ fana. A nin bɛɛ bɛ hadamadenw na. Ala kana ne ta ko ye. O tuma na o denw bɛ yen, Ala kana an da ko ye. Samedi don, o ye fiɲɛ ye, o bɛ lamaga, o tigi ti co yɔrɔ kelen. Tuma dɔw samedi den dolo bɛ don juma rɔ, waati jɔw samedi dolo bɛ taa don jumasi rɔ. O tuma ale bɛ fan fila de taama nin cogo in na. O samedi min filɛ, sinaw bɛ a la, o ye araba ye, a sina ye araba ye. Samedi bɛ fɛn o fɛn yaala, araba ka teli k'o fana yaala. O tuma samedi den mana bange i ka so, maaw b'a fɔ ko diɲɛ ka d'a ye. Diɲɛ ka d'a ye tɛ dɛ, ayi, o tɛ. Ale ye maaden ye, maa min bɛ kɛ i b'a fɔ maa ɲɛɲininen, a ka saraka bi dɛsɛ. Hali ni miliyari b'a kun, i b'a ye a ja tigɛlen don. Ale ja tɛ sigi, a ka ko tɛ basigi, a ka ko bɛ yɛlɛma yɛlɛma. Samedi den b'o cogo la. O samedi den min filɛ, ne ye maa tɔw filɛ, alamisa den bɛ se ka n'a jɔ e mɔ ten k'a f'e ɲɛna ko ee, ko dɔnni tɛ tiɲɛ ye sa. E b'a fɔ, e bɛ da o la k'a sɔrɔ alamisa den a y'a ɲɛ sɔrɔ, hijabu b'ale la, a ye hɛrɛ min ɲɛ sɔrɔ, o tuma na a m'a ɲɛɲini, nka a y'a ɲɛ sɔrɔ. Nka e tɛ se k'a ɲɛ sɔrɔ fiyewu fɔ e k'a ɲɛɲini. O de kama alamisaden n'o ser'i ma, n'o y'o kuma f'i ye kaban, a e ni o tɛ kelen ye, e ni alamisaden tɛ kelen ye. O tuma na n'i bɔra o la, samedi den la, i bɛ taa jumasi den fɛ yen. Jumasi den, an bɛ fɛn min kan, n'o ye samedi den ye, ale ka jiri ma fɔ, a ka saraka in ma fɔ. Misi dɔ bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko nɔridi, n'a y'i ja a fɔ amaridi, mais nɔridi de don, i b'o de ɲini. O ye samedi den ye. N'o saraka o ɲinina k'a jiriw ɲini, jiri minnu bɛ ale la, a jiri ye jiri 3 ye, ni cɛ don ni muso don, yiri 4. O tuma na a bɛ baara o cogo kelen la, komi n ye juma ta fɔ cogo min na. Hadamaden ka wolodenw bɛɛ de bɛ baara nin cogo la, mais haya min b'a la nin ye, nin de ka gɛlɛn. N'i k'a ka ten, i bɛ curo. Bari basumala bɛɛ, ne taara o sɛbɛn k'o k'a la mɔgɔw la. Basumala dun filɛ k'a daminɛ hadamaden, awa, tile 7 in na, maa ye 7 ye, n y'o de f'a ye. O tuma na o sara 7 in, o tilalen don maaw ni ɲɔgɔn cɛ haya 7, bɛɛ ka hɛrɛ b'a kɔnɔ. Ala ye danni kɛ ni hadamadenw y'a cogo la. Samedi n'a ka haya, juma n'a ka haya, jumasi n'a ka haya, ntɛnɛn n'a ka haya, tarata n'a ka haya, araba n'a ka haya, alamisa n'a ka haya, fo k'a kuncɛ juma ma. Nin dɔ ti dɔ ti kelen ye. N'i ye dɔ ka haya sɛbɛn k'i ko n'a ye, e n'o tigi ti ɲɛ diɲɛnatigɛ rɔ bilen. A nin de ye ko gɛlɛn ye. O tuma samedidenw, olu ka saraka bi bɔ nin cogo in na. O ye misi ye, o misi n'a bɛ fɔ nɔridi. N'o ma bɔ, ni samedi den b'i bolo, i b'a fɔ a kunkolo wulilen don. Hali ni ba kumana, mansa kumana, a b'i jaabi, a b'i kɛ komi fa ka don a la. Ale yɛrɛ de ti sira ɲuman minɛ, wa dusu ti k'a caman kɔnɔ. A bɛ k'o cogo la samedi di. Yarɔ, muso kɔni tɛ. N'a kɛra muso ye, ale ti furu laban, wa furukɛlaw na kuma n'a m'i ban, a yɛrɛ sɔn kuma, olu b'u ban. O ye ale cogoya ye. A n'a ma saraka, a bɛ kɛ i b'a fɔ den min ni danga b'a kɔ. N'i bɔra o la, i bɛ taa jumasi. Jumasi ye masa Solomana ka don ye. Don daminɛna don min na, n'i bɛ furu taama kɛ, i b'a daminɛ jumasi. N'i bɛ woro bɔ furu la, jumasi don. N'i bɛ sojɔ daminɛ, jumasi don don fana. N'i bɛ so daminɛ, jumasi don don. N'i bɛ yɛlɛma so kura kɔnɔ, jumasi tile bilen k'a dugu jɛ ntɛnɛn, o de ka teli ka ɲa. N'i y'o kɛ, a bɛ ɲɛ i bolo. O tuma na jumasi den, masa Solomana ka don don. Sanu ni warijɛ ni lulu ni marijana, Solomana min y'o bɛɛ mara ani gɛrɛsɛgɛ fan o fa, o don de don. N'i b'a fɛ ka jumasi den saraka, jumasi denw filɛ, a bɛ sɛgɛn kosɛbɛ. N'a yɛrɛ kɛra muso ye, doni bɛ da ale kun. A o ye donibata ye. Hali n'a cɛ ye miliyardɛri ye, cɛ b'i fo ka bɔ du doni bɛɛ kɔnɔ k'a da ale kun. Kabila bɛɛ b'a ye ka to yen, mais u t'a fɛ. Fɛn o fɛn mana fɔ, u b'o doni ta k'o d'a kun. Ale kɔni, ale de bɛ du doni ta. O tuma na o musow n'o cɛw, sɛgɛn min b'olu kan, a b'a saraka, n'o ye, awa, a bɛ fɔ misi ma, n'o ye amaridi ye. Awa, nɔridi, o ye samedi ta ye, amaridi ye jumasi ta ye. Ni yiri 3 b'a la, ni cɛ don ni muso don, yiri 4. N'a sarakala ɲɛma, n'i y'a k'a cogo rɔ pewu, Ala bɛ ɲɛ i ma. O tuma na n'i bɔra o la, i bɛ taa ntɛnɛn na. Ntɛnɛndenw, Ala kira Muhamadu sallallahu salim, ale ka don de y'o ye. Su min don, suba don, tile min don, tileba don. I kɛra ntɛnɛn su rɔ, i kɛra ntɛnɛn tile rɔ, a o tɛ dondennin ye. Ntɛnɛndenw filɛ nin ye, u ka farin dɛ, u dusu ka bon, mais u ti maa nɛgɛ, u ti nkalon tigɛ, u ti maa janfa. Ntɛnɛndenw bɛ se ka dimi k'a ta f'i ɲɛna, mais k'a fɔ ale bɛ maa juguya, o ye nkalon ye. K'a fɔ a bɛ maa kɔrɔfɔ, ayi, i ye nkalon da la. K'a fɔ ko awa ale fana bɛ ko de cɔ a kɔnɔ k'i minɛ n'a ye, ayi, i ye nkalon da a la. Ntɛnɛn don tɛ sɔn o ma. Maa min bangera ntɛnɛn, o tigi b'a ka fɛn bɛɛ fɔ o ka fami kɔnɔ. Kabila maa bɛɛ bɛ dimi a kɔrɔ ko nin ye maa ye, nin kɔni jamalen don, mɔgɔ jamalen don. Nka i bɛ taa sɔrɔ a ka kabila kuru bɛɛ, fɛn o fɛn bɛ na, o tɛ se ka ɲɛbɔ n'ale ma wele, nka u tɛ tɔgɔ duman fɔ a la. O ye ntɛnɛndon den ye. O bɛ saraka nturajɛ pewu pewu, nturajɛ pewu pewu. Yiri saba b'a la ni cɛ don, ni muso don yiri naani. Tarata den, masa Zurukaranɛni ka don don, nafolotigiw ka don don. A tarata den na n ka fu di awa ntɛnɛnden denw ma. Ni maa min b'a fɛ ka jago kɛ ntɛnɛn, i b'a minɛnw ta ntɛnɛn don. N'i b'a fɛ ka butiki dayɛlɛ, i b'a dayɛlɛ ntɛnɛn don. Saraka min bɛ o la, ayiwa, ni i ye Seko Amadu kɔri, n tɛn'o f'i ye wa? N'o tɛ, ntɛnɛn don, o de ye jagokɛlaw ka minɛn ta don ye. Hali n'i ma saraka bɔ, taa i ka minɛnw ta ntɛnɛn don, i ka na n'a ye, a bɛ diya i la. Nka o k'a sɔrɔ butiki da tigɛ bɛ ka bila fan ɲuman fɛ. N'o tɛ, n'i ka butiki da tigɛra k'a bi tilebi yolo la, tile bicɔ yolo bi don bon min kɔnɔ, o minɛ ti sabati, o bolo hɛrɛ ti sabati. Tile bicɔ n'a yolo bi don i ka butiki kɔnɔ, i ka magasin kɔnɔ, i bi hɛrɛ o hɛrɛ sɔrɔ, a bɛ jasi. Ni du yɛrɛ don, san o san i kunna ka ja banabaacɔ gɛlɛn ka bɔ. N'o tɛ, san o san a bɛ kɛ saya gɛlɛnw ye. O ye awa tilebi yolo bɛ don du min da fɛ, wa butiki b'o cogo la, magasin b'o cogo la. A y'a tanga ka bɔ o ma. N'o b'i la, daga dɔ bɛ yen f'i k'o don, k'o don i ka awa butiki da la. N'o ma kɛ, kan'i yɛrɛ sɛgɛn, a bɛ kɔgɔjɛ keyeke. Hali ni miliyari b'i bolo, a bɛ ban. Tilebi yolo b'o kɛ, bari tile bɛ kolonkolon mɛlɛkɛ minnu fɛ, jinɛ dɔw de bɛ tugu u kɔ, a bɛ fɔ o de ma labitani. O jinɛ ninnu bɛ taama tasuma kami de rɔ. U gɛrɛsɛgɛ ka gɛlɛn, o ye gɛlɛya dan ye. Ni tile bɛ bi tilebi yolo la, u tɛ dugawu ɲuman kɛ fiyewu fiyewu fiyewu. O y'a faamu, Ala yɛrɛ kalila tilebi yolo min na, n'o ye aliwasaki ye, o waati in yɛrɛ de ko don. O tuma, ni nin ye maa o maa sɔrɔ, n'i m'o daga in don k'o don i ka so, a bɛ kɛ fu de ye, wa i ka so kurajɔ bɛ kɛ fu ye. I bɛ t'i ka so, i ni sɛgɛn bɛ ɲɔgɔn kunbɛn. I yɛlɛma n'i ka du kura kɔnɔ, baara tiɲɛna. Baara tiɲɛnen sisan, i bɛ to gɛlɛya de kɔnɔ. A bɛ nin cogo la ka taa. Maaw kan ka kow ɲɛɲini. N'i ma ko ɲɛɲini, i t'a ɲɛ sɔrɔ. N'i ye sange bonmulen ye, a bɛ k'e ɲɛna ko birifini don. O tɛ dɛ, kalasira bɛ sange la. N'i y'i don a jukɔrɔ, k'i kun biri a jukɔrɔ, k'a kɔnɔna lajɛ, i b'a kalasira ye. O kɔrɔ ye jumɛn ye? Maa min bɛ ka nin f'i ye, Seko Amadu don, ne e ma gɛrɛ ko la, e b'a ɲɛ sɔrɔ wa? O tuma, a bɛ nin cogo in na. N'an bɔra o la, tarataden, o ye masa Zurukaranɛni ka don ye. Ala ye hɛrɛ bɛɛ di Zurukaranɛni min ma, ni muso b'a kun digi tarata, walahi, i tɛ sa sɛgɛn rɔ, i cɛ tɛ sa sɛgɛn rɔ. Wa n'i ka furu o sa man di, Ala b'i sɔn wolodenw na. Ni cɛ b'a bunsi dilan tarata, hali ni fɛn t'i bolo, k'i kun dilan tarata, k'i bunsi dilan, hali ni fɛn t'i bolo, i tɛ sa fantanya rɔ. O ye tarata ye. Taratadenw ye nafolo bonda yɛrɛ de ye. O tuma na, Ala ye dali kɛ cogo min na, misi min bɛ n'a bɛ fɔ awa sangaba bilenman, fulaw b'a fɔ wulɛmɛ, n'i y'a saraka awa lansara ni seli fana cɛ, tarata den ka saraka, n'i y'a bɔ nɛnfɛri waati, i y'a diya juguw ma. I y'a mɛn, lansara ni seli fana n'a bɔra, o kuma k'a a bɛɛ kɛ a ɲɛma, ka hayaw sɛbɛn a k'i ko a la, o y'a ka gɛlɛya bannen ye. I bɛ taa don jumɛn na? O ye araba ye. Awa Musa awa ani Isa, Mariyama, Hawa, olu ka don, o ye araba don in ye. A bɛ fɔ misi min ma ko sabugu fa fari a kɛra bugurinjɛ ye, o de ye olu ka don ye. N'i kɛra awa araba den ye, a tigi ka ko bɛ pasaya. Wa katiri gɛlɛya b'a dɔw la, o tɛ ko nɔgɔ ye dɛ. I b'i ta fɔ a ye, mais ale tɛ sɔn dɛ. A bɛ ko k'a yɛrɛ ta di, a dɛsɛlen de bɛ sɔn i ta in ma. O tuma na, o ka teli ka sɔrɔ den minnu na, arabadenw don. O tuma, arabaden min filɛ, n'i b'o ka saraka bɔ, n y'a fɔ aw ye, sabugu de don ani ɲawiri. Yiri b'a la fana ka se yiri saba, ni cɛ don, ni muso don, yiri naani. N'i bɔra o la, i bɛ taa alamisa la. O tuma, alamisaden aa, o ka fɛn, olu ka saraka, o ye ɔlɛ de ye, ɔlɛ misi. Nabila Musa ka kisa jigira suratu Bagara kɔnɔ, misi min fɔra ko ɔlɛ. O tuma na, o saraka bi ta o kan. Ni muso don, yiri naani, ni cɛ don, yiri saba. O musomannin furu man d'o la, nka ni cɛw ka di. A cɛ yɛrɛ b'o cogo la, ani musow ka di, nka furu man d'a la. N'i m'a saraka, a ka foyi t'i laban. O tuma na, ale bi nin cogo in na. Seko Amadu Sidibe ka aw baro. Ala k'an bɛɛ sababa mɔ. N'i y'i ka ko ɲɛɲini, i n'a ɲɛ sɔrɔ. Jakosa ti maa da la k'i b'i ka ko ɲɛɲini. N'a bɛnn'i ma, i b'i ka ko ɲɛɲini. N'a yɛrɛ ma bɛn i ma, i b'i ka ko to Ala ma. An bɛɛ ta tolen don Ala ma, bari dɔnni b'a se ka fɛn kɛ maa si ye ni Ala ma min k'i ye. Ɔ mɛ, nka dolo min b'i la, ni Ala y'o da i ye, n'i y'o saraka, ni ni sen bɛnna, Ala b'o diya i la. Ala ka banaw ban, Ala ka kɛnɛya sabati. Asalamu aleykum warahmatulah.